an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nanzarasan kalo 11 ye novembre kalo ye bi o tile 26 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye laseligale ye bi o tile 20 ye jatera san kalo 4 do hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo dugu bɛ buwaki wɛrɛ kunungo jariwale tigilamɔgɔ kɔni ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma ni ka maa saba bɔnɛ ani na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi lakanabaliya kɔni o waralen bɛ dɛ bayangara marabolo la bayangara ka dɔ kɔni bɔra ka seereya dɔw di o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔfurankɛ laban tɛmɛlen na jamana gouvernement y'a yira k'a fɔ ko balo kɔni ko sɔngɔ nɔgɔyara ɲɔnɔ place maaw y'u ka seereya di o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi M5 RFP maaw minnu ye gɛlɛya sɔrɔ juekalo tile 11 kunungo olu ni jamakulu caman bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u hakilina di o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an bɛ don min na fɔ bi festival belebele dɔ kɔni labɛnlen bɛ Npɛsoba kɔnɔna na décembre kalo natɔ la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Buwaki wɛrɛ kunungo yen dugudenw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ ta tu dɔ bɛ yen n'a ma ye k'a fɔ kuma bɛɛ jariwale tigilamɔgɔw bɛna dogo o tu kɔnɔna na ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma olu kɔni ye wulikajɔ ta ka se ka fɛɛrɛ tigɛ u bɛ taa ka t'o tu in tigɛ cogo min na yaasa bɛnganiya min bɛ ta ka na ɲɛsin olu ma dɔ la o ka se ka dabila u kɔni ye wulikajɔ ta ka se ka fɛɛrɛ tigɛ ka taa o tu ninnu baaraw kɔni kɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ u tilala o baaraw la tuma min na jariwale tigilamɔgɔw kɔni nana ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma a kɔni kɛra tuɲɔgɔnnaba ye u y'a yira k'u ye gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin jariwale tigilamɔgɔw ma nka maa saba o ni tora olu yɛrɛ ka fan na yaasa ka perelatigɛ d'a ma an balokɛ dɔ b'an bolo yen nɔ an balokɛ e bɛ yɔrɔ jumɛn na. ne bɛ ɲɛnɛ Buwaki wɛrɛ ye an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jariwale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma a ko kɛra cogo di. kunnafoni ye jarisi nana bi yan kan a y'a sɔrɔ sistemi dɔ b'an ka dugu kɛrɛfɛla la ni dugu yɛrɛ cɛ taali 1 kilomɛtiri bɔ donc nanu kisɛ filiki na dugu kɔnɔ kisɛ filiki na dugu kɔnɔ an bɛ kuma fɔ taaro la bɔ dugumɔgɔw bɔra kunu k'u bɛ taa tulu tigɛ u bɛ yala sa tu yɛrɛ tɛ mangoro sun de don dugumɔgɔw bɔra ka taa mangoro cɔlɔ kunu donc mangoro cɔlɔlen ka fɔlɔ ɲagaɲagaw bɔlen quoi an tilalen la dɔrɔn ko an b'an kɔ tagi ta dugu kɔnɔ ninnu nana siranga u mɔgɔ caman mobili marisa de bɛ jɔ u nana siranga an ko an bɛ joli cogo mɛ sɔrɔ a la donc an fana an yɛlɛma an ye tigɛ fili ɲɔgɔn kan k'a fili an y'an tora an ka mɔgɔ saba bɔra de bɛ yen donc dɔw yɛrɛ tununna a y'a sɔrɔ ale dugu ja o kelen bɛ ka boli sera k'a nati dugu kɔnɔ an donna dugu kɔnɔ an yɛrɛ jɛ fɛn bɛɛ tigɛra na fɛn bɛɛ lajɛlen e tɛ sɔrɔ a fɛ bilen baw tuguman dala an tɛ bɛɛ ta diɲɛ yɛrɛ si vraiment an bɛ wele da jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a kɛ ala ni kira kama o ko kɔfɛ na. a tun ye wulikajɔ min ta k'a bɛ ka taa o tu in tigɛ yalima o tigɛ kun ye jumɛn ye aw fɛ. tu in tigɛli wuli bɛ tigɛ fili ka nka bɔ an yɛrɛ an ka mangoro tun bɛ don donc an ka taa mangoro in cɔlɔ ka kɔɲɔgɔn bali pour que dugu yɔrɔ bɛ sɔrɔ a la o kɛ n'an kama donc an bɔra de an bɛ t'o kɛ de donc o kɛli bɛ taa an wele nin na tuguni. Tijiri yɛrɛ tɛ ko an ka mangoro foro de don mangoro foro an bɛ taa bali ka a cɔlɔ k'a kɔrɔ ɲamaɲamaw bali k'a kɔrɔ jɛ pour que an ka se k'a ye fɛrɛ komi de wara kɛ an kɛlɛ donc o de taa ɲɛ wele nin la ni tɛ waati min yɛrɛ ni waati yɛrɛ avion bɛ munumunu an kunna an bɛɛ tɛ mugu la waati min avion b'an kunna munumunu na. a ye kɔlɔsili kɛ n'a sɔrɔ n'a ye gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin jariwale tigilamɔgɔw ma. a mɛ foyi kɛ foyi a mɛ diɲɛ foyi ta ka ɲɛsin ma. e yɛrɛ bolo avion ka munumunu kun ye jumɛn ye. a bɛ na an yɛrɛ ni kɛlɛ n'o tɛ an bɛ nafa foyi yɛrɛ a bɛ na o nafaw fɛ an tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la n'a nana n'a bɛnɛ na diɲɛ kan n'a taara bɛnɛ bɛna diɲɛ kan kɔfɛ an yɛrɛ bɛ fɛrɛ foyi avion ko la foyi a delila ka na munumunu a taalen ka bɛnɛ nana diɲɛ kan nin fana ta kɛ min ye tuguni vraiment avion ko an ma foyi faamu na ne sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u k'a kala yɛrɛ de kama k'u kɔfila n'o tɛ vraiment kesi ta ɲɛ dilan ye Sɛnɛgali gansan de n'aw fɔra ko marifatigi bɛna denw kan vraiment tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya dɛ foyi t'an bolo nafa tɛ dɔn an bɛ min kɛ Sɛnɛgali gansan. N'i tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la yen marabolo kɔnɔna na a kɛnɛ kan maa dɔ fana bɛ Buwaki wɛrɛ la an balimakɛ e bɛ yɔrɔ jumɛn na.
ne bɛ bɛɛ wɛrɛ la an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunu ko jadewale tigilamɔgɔ gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin aw ma a ko kɛra cogo di kunu ko jadewale tigilamɔgɔw donna anw fɛ yan bitɛri jate o nana se malogosila dɔw ma u ye mugu ci olu la ka mɔgɔ saba bɔɲa o ni na ye o ni donsolakaw nana don ɲɔgɔn na o kɔni kɛra an y'a kɛri ɲɔgɔn ma ala barikara u ka maa tota cayara anw kɔni donsolakaw maa kelen jokinan fɛ a jɛngɛna dɛ n'u m'a lajɛ faamaw yɛrɛ m'a lajɛ kana maa sɔrɔ foro kɔnɔ i b'i ka malo de kan i b'i malo gosi mugu bɛna ciya k'i fa foro kɔnɔ a kɛra malo baara ye sa dɛ ka mugu ci maa na k'a fa ten foyi t'a la bi t'a la a mɛ fɛn ta i fɛ ani ma kɛlɛ i t'a kɛlɛ kun dɔn minnu m'anw kɛrɛfɛ yan olu bɛ bɛnkantaw bolo k'u n'u ye bɛnkanta an k'an di bɛnkanta o bɛnkantabaliya de kɛnɛ ka nin se anw ma olu fana de y'a f'u dara k'u bɛ taa jadisi wele ka na bila olu y'o min fɔ a kɛrɛfɛ u y'o fɔ k'u bɛ t'u wele ka na wa u nana u ye mugu ci an na an ka maa saba tora maloforo baarakɛyɔrɔ la olu yɛrɛ minnu y'u wele baliperidiw y'u ka muso dɔ sɔrɔ jalaforo la baara kɛra o cogo la sirigi an tun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko aw tun bɔra ko ka taa tu dɔw de bali ye yaasa u bɛ dogo ka na binni min kɛ kan ko ka se ka dabila e ko k'aw tun bɛ malotigɛ la yalima a ko kɛra cogo di yɛrɛ yɛrɛ o tubali yɛrɛ bɛ maloforo yɛrɛ kɛrɛfɛ tubalilaw yɛrɛ de nana se malokana ninnu ma k'a f'u ma k'a wuli an ka taa so tile jɛn baara sɔrɔlaw de na parce que olu kɔni bɔra tubali yɔrɔ la ka na malo gosilaw de sɔrɔ malo gosira ani malokanaw k'a fɔ sisan tile jɛn a ye to an ka taa so donsow minnu nana tɛmɛ dɔrɔn u y'a da don ninnu na o kɔfɛ donsow sɔrɔla ka yɛlɛma k'u kunbɛn dugu yɛrɛ soda de koyi bali perdi de dugu yɛrɛ kunna k'a fɔ dugu kɔfɛ ko avion tun bɛ munumunu salon la aw ka yɔrɔ la yalima avion a ye nɔ bɔ wa k'u fɛrɛ avion yɛrɛ bɔra a tɛ miniti 10 yɛrɛ bɔ baara in de daminɛna miniti 10 a y'a to tɛmɛ o ka baara daminɛna wa ni mobili yɛrɛ de do koyi mobili yɛrɛ de b'u bolo ko olu ka su ta ka bila kunna ka sɔrɔ ka taa k'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ fanga na tiɲɛ tiɲɛ na jamana in bɛna basigi ne yɛrɛ kɔni bɛ wele lase u ma n'u m'a lajɛ baara in kɛra u bolo taaboloba ye malo kelen bɛ kan anw fɛ yan an ye bi don na malo yɛrɛ k'a to yen malo kɔni tora yen an ti malo yɛrɛ jɔrɔ bilen an b'an yɛrɛ kun jɔrɔ la ni dumuni tɛ yen siriki i bɛ se ka sigi maa bɛ dumuni de dun ka baara kɛ ni dumuni tɛ yen n'a ma laban sayara a tɛna laban t'a la ne kɔni b'aw fo i n'i ka karamɔgɔ ne b'aw fo k'aw barikada kunnafoni kɔni aw b'a di maa ti dɔrɔmɛ d'a ma dɛ ani ce ani baraji an ka nin ala b'a dilan ye nka k'a fɔ fanga ye k'u kɔfilɛ a na sa dɔ kɛra yayiri fasara ta dɛ dɔ kɛra jajiri fasala nin tun bɛ tali kɛ seereya dɔw la ka bɔ buwaki wɛrɛ la u y'a fɔ cogo min na tiɲɛ ni ala ka kan an b'an seko n'a damayira bɛɛ la a mɛnbaliya tɛ dɛ hali bi an bɛ dɔ fara nin kan jamana ɲɛmaw u ka wulikajɔ kɔni ta ka se ka lakana kɔni nin ko sabati lakanabaliya n'i y'a ta k'a lajɛ don o don dɔ de bɛ ka fara a kan don o don dɔ de bɛ ka fara a kan mali fan tɛ yen bi ni yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni siga kelen tɛ o yɔrɔ la jadiwale tigilamaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana basigi hali bi o lakanabaliya hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ bayangara koro fo ka taa se gawo mara bɛɛ lajɛlen na yen bɛɛ lajɛlen dɔgɔnɔw kɔni y'a jira k'a fɔ lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲɛ bɛ olu fɛ yen nɔ dɛ kabini kuma ni jan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko IBK ka fanga yɛrɛ binni k'o kɛra olu ma kɔlɔlɔ ye bi ko k'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛyaba kɔni nana IBK ka fanga binni kɔfɛ ko sɔrɔsilakaw dun b'an kunna dɔgɔnɔw ka maa dɔ ale kɔni ye kuma lase dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka fanga ma an k'a lamɛn. Vraiment Maliens, à Kanga et Renigati. Sogalia for Nations Unies Keneka. Que la France nous a abandonnés en plein vol. En centre Moro, Kerenkerniala, celle du pays d'Ogon. En Fenebega for Assimi Goïta et ses camarades nous ont abandonnés au bon milieu de la mer Rouge. Ebsgraf Mia Togodi. Mounoulila ka Ibeka Gen. Ibeka Gengunguye Munde. Kolakana Balia. Kona Sigira ka Ibeka Laje ka San Sabaken Kofe. Ko Jamane Kabe Tunu ka Sobia ke ma Fram Kumbeno. Ko jamana mbe tunu fanga wuri kanjo o wuri kanjo o nana di surasi nunu ye fanga la debi nunu nana dare baka faranga gɛlɛya kan mun de kɛra di debi nunu nana farabugu marebugu dogofri nyolomara masina jenne koro bankas duanza banjagara diɲɛ dongo do mɔgɔ de ni bɛ ka bɔnɛ diɲɛ dongo do mɔgɔ ka maloforo de bɛ ka jeni diɲɛ dongo do mɔgɔ ka baganw de bɛ ka cɛ diɲɛ dongo do mɔgɔ ni de bɛ ka bɔ i b'a fɔ ko cɛw minnu wulila ka i bɛ ka gɛn u bɛ min Maliens Assimi Goïta a n'a nɔfɛ mɔgɔw ninnu tɛ Maliko la ninnu ta tɛ Maliko ye u bɛ kuma o kuma la a bɛɛ ye fanga makaran kuma de u bɛ kuma o kuma la Faransi y'a kɛ tan Faransi y'a bɔ tan Irisi de bɛ n'an ba bolo la Chine de y'an teri ye CEDEAO ko tan CEDEAO y'a don yan ne balima Maliens an ka wuli k'an jɔ Mali cɛw ma ban Mali cɛw tɛ se ka ban nin kolonɛli ninnu tɛ se ka na k'an ka jamana in ta nin cogoya la k'u ban ka kɛlɛ kɛ diɲɛ don o don terroriste de bɛ ka na an ka dugu ci mun de kɛra hali déplacé ministres an b'u ye Gao an b'u ye Tombouctou an t'u y'an bara u bɛ taa Motiville kɔnɔ u b'u munumunu u bɛ Bamako ka sɔrɔ Koro falen bɛ déplacé u la Bandiagara falen bɛ déplacé u la Bangas falen bɛ déplacé u la Jɛnɛmara bɛ ten Dɔgɔfiri bɛ ten Ɲɔmara bɛ ten Wage kelen pewu de taara an ka yɔrɔ la ministre de la réconciliation o fana taara ka na mun de fɔ an ye k'an ka sɔn accord ma ani Jadisiw ni o de ye mun ye k'an ka école ka datugu k'an ka kurusi sendaw tigɛ k'an ka k'u sago ye k'an ka sɔn o accord ma Wage de sera k'o fɔ
anyina mali anga nyele ni kuma yin foli ni saga jewli kuma yi na ma cien foli ko lan lunyana ka ko sorosiga baraye keledi sorosiga barate fanga maraye sorosiga barate foragisiye wani joboyo kama ministère boyo o kama dongo du anga pomba kari ni tume talige bayang raga doga shirela aya fotogo muna alaga jamana basigi ninga kulusuma nan boray dogo franga lama temelena jamana gouvernement kon yeseben fra boga bika yira ga fo ko dala dubuni fen do ko noga taraga nyeshuluma sugoro tulu fokata se maloma ko chamambola olu songona ay nyingali ke nyonon pasi maula maloko akobe chogo dmena noga taraga nyeshi maloma tari abe chogo di anga nyonon pasi mado lame maloko koni bi ama yoromna gele ababe nyonon kawka parce que kelembu dala ma nyini nyamo fe vraiment ko wulika joge kelenga se ka wulika bo nyonon kawka nu sera ka demen ko la sisa ka chala fe malo tigu biseni malo no wala bamako kawma vraiment tasma mi ka do malo la ko fere ke ko se go dabla sura su ka wulika joge unana domina yete kara fu ko so ko ne yelema do jamana kon bo bi na fura ko dongo do kasire be ka ke vraiment président ala je asisi war mi mbilata sisa ko fere ke ka do balula malien be ka don surala nyono maloko gilambe duwingono deba kalamu maloka bo nyono kana amanno buga malo jeni o gira banka bo be malo doy adaka di iba foko malo jiginendo kaso malo be no fana ka gelanu woni yo jatemne iba foko malo jiginendo importer jiginendo o jakwe me nyono malo do be no o fana dakadi me do re be nyono malo la o fana ka gelanu woni ko malo dakadi ni ma malo bo malo la ora be kef ko ka sangalo bla filla munu wa firo togo jasoro munu fana mina se lta togo jasoro amon be dugo ke ala ka bendo jamna ngono anda fura malo min jigina bo am se ko ke importer nyoto nyona malo ko ni andi se ka daga fo jigina ali gorna bi engrais mi dimo ko mo nyine ma chama ka papier de dla ina se ka engrais resoro al ne rabola pe be mulo nga papier be mulo am se ka engrais resoro ka nga furula bo na fura ko engrais mi de wafla ani kema fla bo nyine anya sa fo wa duru ani kema shegin ka nga furula am se gorna ta soro de am de award de bango na ka sa nga furula bo ki to gele ko na tla ta tasma bla o furula ko malo ka se ga no ama nogoya chugo la nuko ngo malo nogoyara abisa ko kandaye halo mi nogoyara amasa amoy fula amaya anyere la nogoya maliya be ka aledele nogoya na anga gouvernement bi kuma mi fo anu bi bara minge u cheka je ba fo jega jala ni baji an gamya ka fere law an sigi me malo nyuma fere le de kamo gamya ka danogo bambule ya gamya ka dagele bambule ni na mi nyuma jire la no kurila ibosa no ma kuila mi me ni o e fanton tay ambo jire la afla do kan bi do kan sa na gouvernement ba sigi ka fo anye bolo nogoya an me mi refa sa an gamya ka fere law bolo nogoya abi soro yoro na jonjo ko fo malion yede ne e ko bolo nogoya mo mana na be kuno funu ne bi na ko gouvernement ya fo ko malo ka fere ni ndaina na abi fere yoro na anto yoro do sura ambara kala mo salimin te na ngora gouvernement na ni mishu na nan sako sako ko misoro mo yofo je ko misoro mo yofo muna malo bi soro mo dati somo ku sigi de fo malo ka fere sukula ni ndaina angere man noko bisara man noko de ku bi ne ka cikalo fa obana cikalo ta cika kano di e mo sigile mo mana obana olu bolo ba ira fawa aka gele malo bi soro magaza mi ngono ala ni kira ka mo ko fo mal deuni mo ka ta sanke yana no to ku sigi bro kono ka fo ko malo ka noko malo mi ngoda importe ko do de kamya ka kote kamya ka koni no ma mbia gele mambia me ka fo ko malo ka fere bi woro ali nyona sika fere ala ni tume talige nyono place madola u ya fo chogomuna malo jigi malo geleya malo di fula ni shite wa wuliga jota lakana baliam be no ka seka lakana sabati ni lakana sabati la ni bela jele min no ya beb seka baraka ik frema beb seki ga seneka ki yere balo atise ni shima ala ka nga jamana basigi ni nga kulusuma namboray jogalo kletan ani kelen katase kletan ani fla mamunu ye geleya soro imam digo ga misiri konnana olu ma farale nyonga wa kumala sela ani jamakulu chama ngon ulu farala nyonga kunungo ni nga yira ga fo ko M5 RFP konnana shokel ko kala maiga katme kuma chama fo ko na e fanga soro ka ba wuliga jo taka nyeshi olu ma ka seka demenge ko nga ko kabina nana fanga na ko tatika mena shite ga bode anga ablay sidibe lame ni ya me faso kanu be duila ika do ni isara jamana kula jamana rete nyine iko donc o ba to mo bi seki inindi jamana kula mais ni e ya ye ka fo e be wuli ya e do wula ku nindi jamana kula olu yere nyine keru uko muka juna be u bora kulu ni nofe an kun ko okulu o ma fanga soro donc o de la nyine keru ko mais bi okulu jamana nyemgoya bo olu bolo ni ya kalo nani kalo duru o ma se ka foi ke victime ye o wakati kele mogodo be marfa balbula o wakati kele mogodo be ni no u kanga ta kofe wala sa ku ka opération ke parce que ya no opération tisse ka ke ya no ina fa ambala ni chugumi donc chien damado yani gouvernement nyemgo shukel yana bina gouvernement nyemgo ala
ale na an kun bɛ sigi a ye kuma caman fɔ an ye k'a fɔ Bubu ye fɛn minnu kɛ o tɛ foyi ye parce que jamana ka ko de don banda o fana ye mun kɛ o ye dɔgɔyama de ye victimes ma i n'a fɔ a ye 15,000 ni malo bɔrɔ minnu di mais an ka to Ala ma ni Ala sɔnna ma n'ale nana fanga la don o don an bɛna ye ale ka baara fɔlɔ bɛ kɛ ninnu ka se ka kɛ jigi ye u ma bon ale nali a ye layidu fɛn fɛn ta an ye layidu si ma kɛ n'a bɔra kɔsa in na ministre délégué Imam Umaru Santé la solidarité o ye jamanakuntigi tɔgɔ la a ye tɔni 65 di ko k'a di victimes ma o tɔni 65 ɲɔmugu o de ye ɲɔmugu bilenman in o ye tɔni 40 ye donc macaroni ye tɔni 10 ye malo ye tɔni 10 ye donc saɲɔ o ye tɔni 5 ye donc a bɛ bɛn tɔni 65 de ma. Ni tun bɛ tali kɛ Ablaye Sidibe la a y'a fɔ cogo min na Ala k'u bɛɛ kelen kan a kɛnɛ kan Alassane Tangara tun bɛ yen ale ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Maanifin ni ko jamana ko don i tɛ se ka ko kɛ i kelen hakilina ye anw di maa ko la anw bɛ jamana ko de la donc ka kangare da jamana marabaa ye n'o ye Asimi Koyita ye Asimi Koyita ye denmisɛn ye nka i kunkolo donna 5 naare kɔrɔ ji la 5 naare kɔrɔ ji o ti dɔwɛrɛ ye koyi karamɔgɔ kɛ u y'i bila kɔ ko i ti kɔ min mɔ kan dɔn donc waati sera parce que ne ɲɛ b'a la an ka PM min bɛ yen a ma deli démission na dɛ a ye fanga kɛmɛ kɛ ka se yan a ma deli k'a fɔ a démissionné na malien bɛɛ y'o témoin ye ɔ fɛɛrɛ jumɛn min k'a la Asimi i bɛ bigi ta i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'a jigin yaasa i ka masaya banfula a ka kɛ banfula hɛrɛma y'i kunkolo la ɔ n'i y'i banba k'i tɛ Asimi nin bɛ jigin dingɛ o dingɛ kɔnɔ i bɛ jigin a fɛ dɛ o kɔni kilisi foyi t'a la sabu ka d'a kan n'i y'a jateminɛ politiki min n'a nana don n'a ye kan a politiki ka bɔ i ma e ye jamana marabaa ye e ye tenintigi de ye i bɛ faama kama i bɛ fanda kama donc o kɔnɔna na n'i y'a ye a bɛ taa dangari kɛnɛmamaw la o y'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka ngiliki bɔlɔ k'a b'o don anw minnu ye population ye a ko a bɛ ngiliki bɔlɔ don anw da an sɛgɛnna i ka nɛnini na tɛ PM an sɛgɛnna i ka burujali la anw sɛgɛnna e ka jamana fara la anw sɛgɛnna i yɛrɛ sago kɛli la jamanadenw na n'i dɛsɛra i dɛsɛra kuma fila tɛ yen dɛsɛli kɔ kana sɔn Asimi k'i gɛn i ka papier n'i ta i k'i ka démission sɛbɛn i ka jigin maabaya kɔnɔ o maabaya yɛrɛ ma dafa dɛ sabu i y'a tiɲɛ ka ban de o de y'a to jiginni ɲinini fɛ i ka papier ta i ka démissionner ɲɔnɛ i gɛnni furakɔ nin don la sabu Asimi fana sigilen don an ka jamana kalifaama ma de Asimi ta ti Mali ye dɛ ayi a kana sigi a la an filɛ yɔrɔ min na anw de ko Asimi i y'an ka ɲɛmaa ye i sigi an kun ɔ ni bɛɛ banna ko Asimi ti sigi an ka ɲɛmaaya la wala an ko an ti karisa fɛ Asimi b'o bila koyi o tuma na an b'a ɲini transition fɛ an b'u kɔ nka yanni ka bras de fer kɛ ni diɲɛmaa ye yanni k'a fɔ k'i bɛ diɲɛmaa kɛlɛ o y'a sɔrɔ i y'i ka duguden bɛɛ tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o y'a sɔrɔ i y'i ka jamanaden bɛɛ kadu don ɲɔgɔn na hali n'a man di e ye e b'a kɛ jamana ka intérêt de kama diɲɛmaa kɛ bɛ ka dangari ta k'an sɛgɛrɛ ɔ n'an yɛrɛ ye dangari don ɲɔgɔn na an ka dugu kɔnɔ an bɛ bɔ cogo di an ka forow b'a la ka jeni ɲɔnɔ kɔnɔ an ka mɔgɔw b'a la ka fa ɲɔnɔ kɔnɔ Tomiya mara ka taa sanfɛ Bangazi mara la diɲɛ don o don denbayatigi dɔ bɛ bɔn n'a nin na diɲɛ don o don muso dɔ bɛ kɛ filiyatɔ ye diɲɛ don o don muso kɔnɔma dɔ bɛ jeni diɲɛ don o don i y'a faamu bisimila dugu dɔ olu ka jiginɲɛso o bɛ jeni o tuma taaɲɛ jumɛn bɛ Mali kɔnɔ yan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Alassane Tangara la Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen Mopti sifinaka dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ bi yɛrɛ k'olu bɛna bɔ ka se ka faranjala fanga k'a kɔkɔrɔma don k'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ b'u ye u ka se ka wulikajɔ ta lakanabaliya min bɛ yen u ka se ka sabati k'olu b'u kɔ bi u b'u kɔ sini u bɛ foli ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goyita ma ka ɲɛsin a ka premier ministre ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye an ka maa dɔw ka sira lamɛn. Jumadon ye 14h wagati an ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangetaba rond-point na ale ni Moti place d'indépendance la ye an na walasa an ka transition soutenir k'an ka nisɔngoyaw yira an an ka nisɔndiyaw parce que ni n ko nisɔngoyaw degun minnu b'an kan an b'olu yira an ka nisɔndiya ye mun ye transition an bɛ ka mun y'a kɔnɔ ne yɛrɛ mun filɛ ne ye surasiden ye degun min b'an kan an bɛɛ lajɛlen ne b'a dɔn bɛɛ ɲɛ b'a la yan nɔ donc an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Motikaw ni Sevarekaw fɛ an ka bɔ
an ka transition in dɛmɛ. An bɛ gɛlɛya mun na an ka somɔgɔw mun bɔra u sigiyɔrɔw la ka don dugu kɔnɔ u degulen don u bɛ yaala komi gari dumuni t'u bolo an tɛ ka tɛnɛ kɛ an tɛ ka mɔni kɛ an tɛ ka foyi kɛ an bɛ transition fɔ bi an b'a ko sini u k'u jija dɔrɔn k'an ka mɔgɔw sigi filati o de ye welewele kan u ka se ka taa Bayangara kuro barika vraiment bɛɛ ka bɔ mɔgɔ si kana to kɔfɛ bɛɛ ka bɔ plateforme ka welewele ma kan don ani mouvement vraiment an ka transition an ka soutenir kɔnɔdimi tɛ bilen ɲɛdimi de don an ka bɔ fanga jugu minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ extérieur la u bɛ ka embargo ale ni k'an ka autorités k'u sanctionner an k'a yira k'a fɔ an b'u nɔfɛ parce que u y'u ka vie de risquer pour que an ka dugu in a bɛ se ka jɔ cogo min na donc min profiter nin fɛ ka an ka autorité de la transition mɔgɔw kelen-kelen bɛɛ k'u fo an ka président de la transition colonel Assimi Goïta k'a fo nin yɔrɔ la an ka premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga meeting a bɛ kɛ Mopti a bɛ kɛ Sevare fana. Ni tun bɛ tali kɛ Mopti ka dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma Ala ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen bangi baarakɛlaw kɔni olu tun ye tile 3 baarabila boloda baarabila nin yɛrɛ a tun daminɛna ka ban nka kununko u bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko baarabila nin k'a ɲɔngirila ko ɲinifɛn dɔw kɛla sɔrɔ fɛn ye yaasa ka priorité d'an ma u ka lafasali tɔn o ɲɛmaa dɔ ye Dawuda So ye an k'a lamɛn. An bɛnna an ka revendication point 3 de kun bɛ fɔlɔ ye augmentation salaire de base ye an ye 10% sɔrɔ o kan filanan ye fonds social ye sabanan ye prestataire de service ye donc an ye bɛnkan signé ni fɛn 3 de kan komi an wasara o la u nana ni bɛnkan nin bon an bɛ yafa deli an ka client banque client bɛɛ fɛ ani maliyɛnw bɛɛ parce que client bɛ hali minnu tɛ client ye u bɛɛ sen bɛ se ka sɔrɔ a ko la parce que i ka wari bɛ se ka kɛ dɔ la o tigi ye client ye banque la a ka wari bɛ yen bon n'o tigi ma ka wari sɔrɔ banque la o tɛ se k'e sara donc a kɔlɔlɔ sera mɔgɔ ma an bɛ yafa deli u bɛɛ fɛ u bɛɛ ka yafa an ma fura an ka client ani fasodenw bɛɛ maliyɛnw bɛɛ an bɛ yafa deli u bɛɛ fɛ u ka yafa ma nin fɛn na parce que fɔɲɔgɔn ko tun don an n'an ka ɲɛmɔgɔw cɛ an ye ɲɔgɔn faamuya mais a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna kɛ secteur bancaire la grève tɛna kɛ Mali kɔnɔ tuguni nin y'a a dan ye. Ni tun bɛ tali kɛ bangi baarakɛlaw ka kumalasela la Dawuda So a y'a fɔ cogo min na nin ka kɛ a balen grève banbali min b'an ka jamana kɔnɔna na Ala k'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen kan Ala ka grève ko b'an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen l'école karamɔgɔ ka article 39 ko kɔni o kɛmɛ furujugu ye a tɛ sa kun ka kuma tɛ ban kunungo l'école karamɔgɔlakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ caman na katikaw taw farala ɲɔgɔn kan ka kumalasigi dɔ kɛ article 39 ko in kan u b'a bila wa yalima u bɛ taa n'a ye bilen de u kɔni ye ɲɔgɔn sama kɛ a ko la u y'a yira k'a fɔ ko bɛn kelen ma kɛ a ko la k'u bɛ taa ni article 39 ye ko fɔ o ka sɔrɔ yaasa ka priorité d'an ma an ka katikaw ka kumalasela lamɛn. Kati lafasali tɔn ka kumalasela ye ne bi an ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ Kati yan nɔ mais a kɛra Mali fan bɛɛ Kati dɔrɔn tɛ a kɛra Mali fan bɛɛ ɲɔgɔn lajɛ in dabɔra min ma an bɛ kɛlɛ min na ani gouvernement fɔɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ pour que kana école karamɔgɔw ɲininka u hakilinata la donc u bɛ fɛ an ka kɛlɛ kɛ cogoya min na u bɛ fɛ an ka soit an bɛ taa article 39 ye ou bien n'an bɛ prime minɛ bi ɲininkali de kun b'o kan mais comme mɔgɔ yɛrɛ y'a ye bi mɔgɔ fanba ye min fɔ o ye ko an ka tugu article 39 nɔfɛ parce que gouvernement bɛ ka minnu fɔ prime ko la o tɛ prime ɲɛnama ye bon kɛlɛ in kɔni fɛn bɛɛ b'a la parce que ya militants ye min fɔ o ye ni gouvernement ma sɔn an ka marche kɛ an ka taa grève yɛrɛ la an ka baara bila pewu dɔw yɛrɛ k'an ka baara bila pewu fo bɛn ka k'a ko la bon welewelekada min bɛ yen o kɔni ye gouvernement k'a jateminɛ parents d'élèves k'a jateminɛ parce que sariya sɔsɔ fana ma ɲi jamana kɔnɔ ni sariya ye min fɔ dɔrɔn jamana kan k'o de respecter o de ka ɲi jamana ma kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔlakaw ka kumalasela dɔ la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u bɛɛ kelen kan yaasa an denw n'an kɔrɔw n'an dɔgɔw bɛ se ka kalan cogo min na Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen jɛkulu dɔ kɔni sigilen don sen kan Yirimajɔ kɔnɔna na yan nɔ n'a bɛ fɔ ma association des jeunes volontaires pour le changement de Yirimajɔ olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ka se ka yɛlɛma don Yirimajɔ kɔnɔna na Yirimajɔ bɛ se ka sabati cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya mun na dɔgɔfuranye kɔnɔna na o ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka jabati sɛgɛsɛgɛli kɔni ni k'o ta ka ɲɛsin maaw ma fu a kɛnɛ kan an ɲininkali kɛ a maa dɔw la an k'u ka seereya lamɛn. Ne ye Seku Kobara n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ Médine. Association des jeunes volontaires pour le changement de Yirimajɔ o président o ye ne yɛrɛ ye. Donc bi an bɛ yan journée de diabète komi an b'o hokumu kɔnɔna na. Donc an y'a organiser Yirimajɔ kɔnɔna na ka dépistage de diabète kɛ gratuit n'a bɛ fɔ ma fu ka Yirimajɔkaw contrôler fu la k'a lajɛ k'a fɔ diabète bɛ mɔgɔ minnu na diabète tɛ minnu na donc k'u orienter donc an b'o hokumu de kɔnɔna yan bi an ka association
tɔgɔ la parce que an ta k'a lajɛ an ka jamana ye fantan jamana de donc bi kɔni alhamdulilayi mɔgɔ 100 ni dɔɔni o ɲɔgɔn sera ka na a lajɛ k'u ka taux de diabète contrôler. Ne tɔgɔ ye Baji Kamia, ne de association des jeunes volontaires pour le changement de Yirimajɔ o secrétaire général. Diabète ye bana mun ye bana juguman don donc n y'a contrôler ka dɔn joona n bɛ se ka disposition mun ta o bɛ ta. Kɛnɛya kunda nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye mais nin t'an ka activité fɔlɔ ye Yirimajɔ yan parce que n ye association yɛrɛ jateminɛ a bɛ front caman na c'est à dire an bɛ environnement ko la an bɛ yirituru kɛ an bɛ assainissement fana kɛ an bɛ formation kɛ an bɛ cours privé fana organiser. Ni y'an yɛrɛ ka fond propre ye an b'an ka ko daminɛ an bɛ da yɛrɛ la fɔlɔ de an ka cotisation ani an bɛ baara minnu kɛ ani an ka yɛrɛ ka dɔnniya parce que n'i ko volontariat i b'a daminɛ e yɛrɛ la fɔlɔ donc u k'a faamu k'a fɔ association bɛɛ tɛ wari ye donc u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kulu kelen ye pour an ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la surtout sigida yɛrɛ. Ne tɔgɔ Falaye Diallo sɔgɔmada in na bon an nana jabɛti contrôle de kɛ parce que comme u b'a fɔ cogoya min bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛli an ye nin organiser sintan ye ka banabagatɔw ta en charge mais au moins kɔni an bɛ se ka o ka jabɛti contrôler bon ni jabɛti b'i la donc dans ce cas an b'a fɔ jabɛti b'i la n'i kan ka mesure min kɛ an b'o f'i ɲɛna ni jabɛti fana t'i la an b'a f'i ɲɛna i ka jabɛti fɛn t'i la mais i kan ka comportement min fana kɛ donc an b'o fana f'i ɲɛna k'a fɔ an balimaw ye jabɛti ye fɛn min bon an kɔni bɛ stade min na bi k'a fɔ ko fura b'a la i bɛ jabɛti ban pewu dɔgɔtɔrɔya kɔni jate la a ka gɛlɛn dɔɔni mais an bɛ se ka min fɔ sanni jabɛti ka installer donc i b'i yɛrɛ kɔlɔsi a la. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sariya la o y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi jabɛti la jabɛti ye banajuguba ye ala ka bɛɛ lajɛlen kisi jabɛti bana ma. N'an bɔra ye festival belebele labɛnnen bɛ Npɛsoba min n'o filɛ nin ye Kucala marabolo kɔnɔna na festival culturel Woyancho o tɛ dɔwɛrɛ dɛ miyankakan de don k'an ka bɛɛ kelen ma ka ɲɔgɔn minɛ festival in kɔni a bɛna laɲɛnabɔya décembre kalo natɔ la wulikajɔ kɔni kɛmɛ o y'a yira k'a fɔ ko jɛma to ni Npɛsoba ka si tolen ye kɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen welelen don ni kɛnɛ kan an ye ɲininkali kɛ a ko labɛnbaa dɔ la n'o bɛ tali kɛ Jibiri Kulubali la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Jibril Kulubali ne bɛ ɲɔgɔlɔn kalan de kɛ mɔgɔw kunna n bɛ baara kɛ sanfɛ kalanso la o b'a fɔ min ma ko conservatoire des arts et métiers multimédia Balafaseke Kuyate n ye école karamɔgɔ ye yen. Ko festival belebele dɔ labɛnnen b'aw bolo ka kɛ Npɛsoba kalo kura natɔ la festival in i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a la. Festival a bɛ ka labɛn Npɛsoba a tɔgɔ ye ko festival culturel Woyecho a kɔrɔ de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Woyecho miyanka kan de don a kɔrɔ de ye an ka fara ɲɔgɔn kan. Hakilina jumɛn de y'aw bila ka nin sigi sen kan. An bɛ k'a dabɔ de an ka seko n'an ka dɔnko k'u yira diɲɛ mɔgɔw la min y'an yɛrɛ ka tabiyaw caman ye an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen bila ka tugu fɛn wɛrɛw de kɔ an yɛrɛ t'an yɛrɛ sugu dɔn fɛn minnu kɔnɔ o laɲini de y'an bila ka festival ni labɛn nin y'a fɔlɔ ye miyankaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la festival laɲini kɛla ka taga kɛ Npɛsoba o ye ɲinata ye ni ala ye san wɛrɛ fana yira an kɛnɛ na o bɛ taga kɛ miyanka dugu wɛrɛ fana na laɲini belebeleba kɔni ye dɔrɔn an k'an ka seko n'a dɔnko ka barika don a la a labɛnlen bɛ miyanka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bɛ Mali kɔnɔ o minnu bɛ Npɛsoba o minnu bɛ hali diɲɛ jamana wɛrɛw la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka a kɛ komi festival in y'a yɛrɛ de ta ye. An tun y'a mɛn ko festival in ko a tɛ kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ladala fɛn kɔrɔ caman bɛ yen nɔ k'olu bɛna ye kɛnɛ kan a bɛna kɛ o kɛcogo la wa. Fɔli minnu bɛna ye a kɛnɛ kan kɔrɔdɔgɔw bɛna ye a kɛnɛ kan donsow bɛ ye a kɛnɛ kan o n'u ka fɔli fɛnw an ka fɔli tagabolo dɔ bɛ yen ko ɲɔgɔ bɛna ye a kɛnɛ kan dɔw wɛrɛ fana bɛ yen ko ŋmaga bɛ ye a kɛnɛ kan bɔ bɛna ye a kɛnɛ kan o ni sogobɔ fana bɛna ye a kɛnɛ kan o ni balani bɛna ye a kɛnɛ kan balanifɔla welelen don n'u b'a wele ko zanpɛrɛ ni ala sɔnna ma an bɛna kupu belebele da dɔnkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka balani dɔncogo ɲanama k'o yira diɲɛ mɔgɔw la ni ala sɔnna ma o kɔfɛ Gawusu Kɔnɛ n'a bɛ bɔ Kɔnzegela ni bɛɛ b'a dɔn ni Yapɛgɛ ye ale fana welelen bɛ kɛnɛ kan o fana kɔfɛ conservatoire mɔgɔw n'o ye seko ni dɔnko sanfɛ kalansoba ye o mɔgɔw fana bɛna ye kɛnɛ kan ni ɲɔgɔlɔn ye ani dɔn fana an yɛrɛ ka farafin dɔn o ni tubabu dɔn suguya wɛrɛw fana bɛ yen n'u b'a wele ko danse contemporaine olu fana bɛna ye kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen welelen don n'a fɔla mɔgɔ min kɔ a bɛ sɔn ka kɛ nimisa ye dɛ baara in labɛnlen bɛ fɔlɔ association belebele fila fɛ o fɔlɔ ye ko AMM Woyecho jɛkulu filanan o ye ko Ajirams ye Npɛsoba denmisɛnninlamɔgɔ minnu bɛ Bamako yan o ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu fana ka jɛkulu a sabanan ye Npɛsoba yɛrɛ mairie ye
o ni mpesoba sifin minnu be yen a bɛ ka labɛn olu de fɛ maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na bi na gɛlɛya caman be yen an farafaralen don donc laɲini ye fana maliyɛnw ka se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya min b'an kan sisan ala ka jisuma kɛ a fura ye a labɛnlen bɛ desanburu kalo nata ɲini tile 2 a tile 3 o n'a tile 4 an bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen wele an bɛɛ ka bɔ ka taa festival nin na an ka bɛn an ka ko to ɲɔgɔn ta la ni tun bɛ tali kɛ Jibiri Kulubali la a y'a fɔ cogo min na ala ka festival ala ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na n'an bɔra ye Assise nationale n'a ma ɲɛ ko kun dɔgɔdalen don ka bila desanburu kalo in kɔnɔna na a kɔni bɔra a ma nka waati ma fɔ a kan ka kɛ waati minnu na maliden dɔw b'u hakilina fɔ a ko kan an k'u lamɛn. Ne y'a faamuya cogo fila la a fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ ko minnu bɛ ka lajɛ yɛrɛ labɛn ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ ani a ka gouvernement ɲɛmaa ye ni a ka gouvernement ye u ka laɲini ye ka se ka parti fanba hali ni bɛɛ ma sɔn parti fanba ka sɔn ani société civile fanba ka sɔn ka taa ni lajɛrɛ la o dɔw fana bɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko a fɔ min ma nanzarakan na ko dilatoire ko gouvernement bɛ fɛɛrɛ de la walisa ka waati jan sɔrɔ min b'a to u bɛ mɛn gouvernement in kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara gɛlɛya kan ka sababuya kɛ CEDEAO mɔgɔw bɛ sɔn k'a fɔ ko ayiwa an ye bolo sin yɔrɔ min na tile bɔra yen. A kun kan ka kɛ nin wagati de la a bɛ bila ka mun kɔnɔ bilen an bɛ transition wagati de la délai de dir'u ma wa élection fana kan ka kɛ o de fɔra u ɲɛna mais u bɛ ka reporter nin bɛɛ yɛrɛ kun ye jumɛn u kun k'a to nin date kofɔlen na parce que o de fɔra bɛɛ ɲɛna mɔgɔ fana ye u labɛn a don yɛrɛ de kama. Ne bɛ min faamuya lajɛ in bɔli la a dɔgɔkɔrɔ kow ma sigi ɲɔgɔn kan kosɛbɛ. Jɛkulu ma ɲɔgɔn faamuya o ye kelen problème sécuritaire bɛ yen o ye fila ye jamana fɛnɛ marabagaw olu fɛnɛ ma se ka kow coordonner ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan parce que situation bɛ cogo min na sisan an bɛ situation d'incertitude de kɔnɔ cohésion sociale ma se ka kɛ ka mɔgɔw hakilinaw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka jɛn u ka ego k'o bila kɛrɛfɛ ne mɔgɔw k'o bila kɛrɛfɛ ka hakilinaw kɛ kelen ka baara kɛ dɔrɔn a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Tiɲɛ la an yɛrɛ kunkolo ɲagamina sisan an t'a dɔn an bɛna taa sira min fɛ tiɲɛ la ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kun man kan ka kɛ o kun kan ka nin lajɛ kɛ walisa ka élection ka kɛ a tuma la. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la a miyo a foro a bɛɛ lajɛlen kun ye dɔ ka ti kɔnɔ ye fɛn fɛn da ka d'an ka Mali la ala k'an bila o sira jɛlen kan n'an bɔra ye ani 31 kɔni o tɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa ye n'i y'a ta k'a lajɛ desanburu kalo la benganiyaw bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma k'u bolofɛnw daraki a kalo kelen a gɛlɛya fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin minantigiw ma kɛrɛnkɛrɛnna moto b'o la dakari b'o la bolofɛn darakili b'o la kati commissaire ale ye hakilina dɔw di a ko kan ko maaw kan ka janto k'u yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'i taabolo falen an ka commissaire lamɛn Mamadu Yuba Jara. N tɔgɔ commissaire Mahamadu Yuba Jara commissaire adjoint primaire arrondissement Kati. N'i ye Kati sigi cogo jateminɛ bi Kati bonyana bon Kati ni Bamakɔ 15 km o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 15 mais an ɲɛ b'a la bi yɔrɔw donna ɲɔgɔn na ce qui fait que o kɛlen don ka Kati sécurisation gɛlɛya kosɛbɛ fɛn caman bɛ kɛ an bara Kati yan Kati ka denw dɔrɔn tɛ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ bɔ Bamakɔ ka n'u da Kati yan ka n'u ka tiɲɛni kɛ ka segin ka taa Bamakɔ an b'a ye fana dɔw bɛ bɔ Kati ka taa tiɲɛni kɛ Bamakɔ ka segin ka n'i da Kati bon o ye gɛlɛya yɔrɔ fanba fɔlɔba ye Kati ni Bamakɔ surunya yɔrɔ o y'a insécurité yɔrɔba ye o bɛ mun ko fɔ o la wa an bɛɛ de wele o la ka ɲɛsin comportement falen ma bɛɛ kan k'i ka comportement falen di sanyɛlɛma min yɛrɛ fana gunnen bɛ ka fara a kow kan o bɛ n'a ka tɔ bɛɛ la parce que i b'a ye sifinnakaw caman bɛ yen bi pour que k'u ka sanyɛlɛma musakaw sɔrɔ dɔw baara tɛ yen a nafolo sɔrɔ cogoya wɛrɛ foyi tɛ yen olu bɛ ɲɛmakin dɔrɔn ka kɛ kɛwale jugu ninnu de kan ka mɔgɔw ka sakiw purutu la mɔgɔw ka telefɔniw purutu la ka mɔgɔw ka motow purutu la dɔw bɛ taa se yɛrɛ fo t'i dalen sɔrɔ f'i ka so kɔnɔ u taa k'i ka butigiw dakari u b'i ka magasinw dakari u bɛ u bɛ na u bɛ marifa jɔ i kɛrɛ la dɔrɔn u bɛ tɛmɛ n'i ka moto ye o bɛ changement de comportement kofɔ bibi in na san yɛlɛma in kɔnɔna an b'a ɲini an balimaw bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin ma bɛɛ ka jateminɛ kɛ i ka sigida la fɔlɔ i ye fɛn i ma min faamu dɔrɔn i ka kɔlɔsi la dɔnniya la. Ni tun bɛ tali kɛ Kati commissaire la a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakilina fara ɲɔgɔn kan n'a ye maa ye yɔrɔ la siganama a ka finitigakaw ladɔnniya yaasa u bɛ gɛlɛya min ta ka ɲɛsin an ma u bɛ se ka dabila cogoya mun na ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye CEDEAO ye gɛlɛya mun ta ka ɲɛsin Mali ma professeur Yɔrɔ Jakite ale ko ni gɛlɛya in ko nin tɛ gɛlɛya jugumanba ye an ka Yɔrɔ lamɛn. Cette sanction ciblée hey an bɛ mun fɔ ye dilancogo tɛ Mali ko la n'aw yɛrɛ m'aw jija so kɔnɔ fɔlɔ ka dɔ kɛ an bɛ sariya mun kɔ hali n'a y'a appliqué
terrain bɛ Mali kɔnɔ bi sariya tɛ ka appliquer o terrain kan. Donc ministre minnu b'aw bolo a ye sokɔnɔ baara kɛ n'u ye. Député minnu b'aw bolo CNT conseil ninnu a y'aw jija u ka sokɔnɔna dilan k'a ɲɛ. Busan tɛ ka jamana bugɔ n'a ye o. Honneur dɔrɔn de bɛ jamana sɛgɛn n'i ye sariya dɔ fɔ k'a violer. Pour le moment Mali dɔnnibaa tɛ dugukolo in kan mun bɛ se ka Malien lajɔ k'a fɔ a ye vous n'avez pas tenu à votre promesse. Février ni bi cɛ kalo joli bɛ a tɛ kalo 2 bɔ n'i y'a faamu baara kɛ an kɔni bɛ jouer mun na bɛɛ b'a dɔn ko sariya la jouer tɛ kɛ tan. Ni Mali ye plainte kɛ tribunal mana sɔrɔ diɲɛ na Mali bɛ se ka plainte kɛ ni sanction in contre la yɔrɔ min Mali bɛ gagner hali procès tɛ tenu. A ma fili mais CEDEAO bɛ ka communiquer n'anw ka France de ye o. CEDEAO bɛ k'anw dɛmɛ de. Ça c'est mon analyse. Parce que ne kunkolo ma tiɲɛ fɔlɔ. Moi je ne considère pas cette sanction comme ennemi de Mali. C'est une sanction amicale. Fo an ka vibration normale mun bɛ mɔgɔw la an bɛ b'o kɔnɔ de pour dire des choses pareilles. C'est pour cela transition mɔgɔ ninnu souvent moi j'ai pitié n bɛ siran. Conseiller minnu b'u kɛrɛfɛ u kana sɔn mɔgɔw ka paniquer ka se nin degré ma. C'est eux qui peuvent parler. U bɛ se ka kuma u bɛ se ka comportement kɛ minnu b'a yira k'a fɔ ces sanctions là an b'a da an fari kan mais glace de don. Diplomatiquement, la sanction contre le Mali, transition in kɔnɔ, personne ne peut dire que c'est une sanction valable juridiquement. Sariya la, an tɛ droit la dɛ. Mais adamadenya engagement na, fɔ ko nin ye Mali ɲanginen ye, ko parce que k'a ko k'a aw ma da la a bɛ se ka layidu ci mɛ. Non, jamana tɛ bagabaga o. On porte des coups sûrs sur un état. O de fɔra anw ye. N'i ye jamana tɛgɛ ta de i b'a gosi. Mais jamana mun tɛgɛ ma ta. Qui pouvait imaginer que coup d'état dɔ bɛ kɛ, renversement dɔ bɛ kɛ 9 mois après le coup d'état. Et tun bɛ se k'o bila i kunna yanni février cɛ mun bɛ kɛ ala de b'a dɔn fanga min bɛ Mali la bilen Mali man ka bɔ n'o fanga de ye k'a bɛ taa bɔlɔnfɛ kɛlɛ kɛ anw fanga bɛnnen bɛ dukɔnɔ kɛlɛ de ma aran mun fana kɔnba bɛ se ka kɛ n'a ye bɛɛ ka tiri kɛ ka taa côté kelen fɛ mais ne bɛ ka tiri kɛ ka taa kɔrɔn fɛ e jɔlen bɛ ne kɔfɛ k'e fana bɛ ka tiri kɛ ka taa kɔrɔn fɛ mais e ka kisɛ bɛ na de traverser pour ka taa kɔrɔn fɛ n k'o de bɛ ka kɛ sisan fanga min bɛ Mali la bi sokɔnɔ kɛlɛ fanga de b'a la. Ni tun bɛ tali kɛ professeur Yɔrɔ Jakite la a y'a fɔ cogo min na ala kan ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun bɛ bolo. An karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Éthiopie jamana kan kɛlɛ wusulen don kosɛbɛ Éthiopie jamana kan nin waati in na n'o ye Éthiopie faaba ye Addis Abeba. TPLF banbagaciw ni Éthiopie sɔrɔlasilakaw karilen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛ taga États-Unis jamana kan o jamana ɲɛmaayaso n'a bɛ wele ko Maison Blanche u ye fɛɛrɛw sigi sen kan waasa ko ka tajiw sɔngɔw jigin u da sera jamana dɔw tɔgɔ ma i n'a fɔ Sini jamana k'u bolo bɔ u ka taji marataw kan. N'an bɔra an bɛ taga Itiri jamana kan maa 54 ɲɔgɔn t'u minɛlen kun don ADF jatigɛwalekɛlaw fɛ maa si kun tɛ maa ninnu ta yɔrɔ dɔn nin waati in na maa kofɔlen ninnu labila la. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Cameroun jamana kan mɔgɔ 4 ɲɔgɔn bɔnɛna a nin na cɛmancɛ ekɔliso dɔ la a kɛra sababu ye ekɔliden 3 bɔnɛna a nin na ani mɛtiri 1 nin wagati in na a kɛra Cameroun jamana kan an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kuli dɛ. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na ala ka basigi sabati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bɛnganiya bɛ ta ka ɲɛsin maa o maa ma ala ka fura ɲini a bɛɛ lajɛlen na bɛnganiya na u bɛ se ka dabila cogo min na ala k'an ka jamana kolosuma ni k'a basigi.